Bismillahi malatiga don kibaru kɛnɛ kan bi ye alamisa ye marisi kalo tile 25 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan aw dɔn o de ka fɔ SOMAGEP ni ale ye cakɛda ye minnu ka baara bɛnnen bɛ jiko ma u la yira ka fɔ ko munumunu dɔw bɛ sen na ko o kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye ayiwa kibara minnu sera ma o koɲɛ la u la yira ka fɔ ko SOMAGEP ye sɛbɛn kura bɔ bi ni marisi kalo tile 25 ye ko ka yira ka fɔ ko ni tile fila in na ko munumunu dɔ bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko ka yira ka fɔ ko olu bɛ ji min di mɔgɔw ma robinet kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ kin dɔw la ko o ji ninnu couleur kɔni ma ɲi ko olu tɛ ji jɛman ye ko olu ye ji ye ji min ma ɲi nɔ wa ko a couleur yɛrɛ kɔni a bɔlen bɛ buralama fɛ o de kun na SOMAGEP ye nin sɛbɛn in bɔ ko ka yira ka fɔ ja minnu filɛ nin bɔlɔlɔ sanfɛ ko o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye ko sabula olu kɔni bɛ ji kɛrɛnkɛrɛnya ko ka sɛgɛsɛgɛ ko ka ji ɲuman bɔ ka di min ye an ka jamana kɔnɔdenw ye ko ka ɲuman bɔ ka di olu ma ko olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maliyɛndenw bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ ko olu ka jiw bɛ sɛgɛsɛgɛ de ko wa ko fɛn fɛn bɛ kɛ walasa ka nɔgɔ ni fɛn kuntanw sama sama ka bɔ ji la ko olu b'u bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maliyɛndenw ka ji ko ani min ye diɲɛ seleke naani jɛkuluba min bɛ kɛnɛya hukumu kɔnɔ ni an b'a fɔ o ma organisation mondiale de la santé ko olu bɛ yamaruya minnu di walasa ji bɛ se ka di maaw ma cogoya min na ko olu bɛ baara kɛ o yamaruya de kɔnɔna la ka ji ɲuman bɔ ka di maliyɛnw ma ko ni munumunu minnu filɛ nin ye bɔlɔlɔ sanfɛ ko wa ko u bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ko maa minnu kɛra sababu ye ka ni munumunu ninnu cari bɔlɔlɔw sanfɛ walasa u bɛ se k'u nɔ minɛ cogoya min na ko nin ye maaw ye maa minnu bɛ fɛ ka olu ka baarakɛyɔrɔ kɔni tɔgɔ tiɲɛ ani ka bin ye jamana kɔnɔdenw ko k'olu kɔni ja wuli ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko olu kɔni ka ji tɛ nin ji ye wa ko olu bɛ ji fɛn fɛn di maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma k'o ye ji ɲuman ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kayi mara la a yira k'a fɔ ko taamakɛla dɔw bɛ yen nɔ ko binganni wɛrɛ dɔ tara ka ɲɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko marisi kalo tile 23 kɔnɔna la Kayi ale ni Aru kɔni cɛla la n'o ye kilomɛtiri 70 kɔni ye ko marifatigi dɔw kɔni tun bɛ yen nɔ k'u tɛna bi taamala dɔw kan k'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ u la i n'a fɔ telefɔni ani nafolo ani min y'u kanna kɔnɔw ye a n'a ɲɔgɔnna caman ko ka minɛ nin taamala ayiwa ko o waleya in kɔni sen fɛ ko maa kɔni ma jogin wa maa ni ma to a la nka ko min ye ni marifatigi ninnu kɔni ye ko u ye nin makofɔlen ninnu kɔni bolola nafolo bololafɛn fɛn bɛ yen nɔ ni nafa b'a la ko u bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la ko ka taga an bɛ wagati min na ko bi ko maa kɔni t'a dɔn ni makofɔlen ninnu kɔni taara yɔrɔ min nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ a ko ɲɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Burɛmu ko denmisɛnnin dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale suri yera ji la ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko Burɛmu dun ko waleya dɔ kɔni bɛ ka kɛ n'u kɔni dɔnfɛn tɛ o waleya in ye ko de ye k'a fɔ ko denmisɛnninw ka t'u ko ba la u ka t'o la ko sabula ko kari tɛmɛnen ye min ye marisi kalo ko nin ye denmisɛnnin dɔ ye ni ale yɛrɛ si bɛ taa san 9 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko ale suri yera ji la ko o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko denmisɛnnin wɛrɛ tun bɛ yen nɔ ko fana tun bɛna to a la nka ko min ye ji tigilamaw ye ko olu kana sababu ye ka ni makofɔlen kɔni kisi walasa a ka o de kun na u kɔni ye welewele bila min ye den masa bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ lajɛlen k'i denw kɔlɔsi u kana taa ji la sabula an bɛ wagati min na ko bi ko nin waleya kɔni bɛ ka caya Burɛmu kɔni dugu kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'i den minɛ a kana taa ji kɔni na ayiwa kibaruya kuncɛ la kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kɔni kunnafoniw na ni minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu kɔni y'a yira ko bana dun saga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye araba ye marisi kalo tile 24 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la ko ye maa 103 kɔni ye wa maa minnu bɛ yen nɔ fana ni olu kɔni kɛnɛyara ko ye maa 19 kɔni ye ayiwa ko kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra ni bana in na ko ye maa 9,577 ye ko maa 9,577 la maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa o ye maa 372 ye wa maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu fana kɛnɛyara ko ye maa 6,680 ye ayiwa ko maa minnu fana bɛ kɛnɛyaso la n'olu kana ka sɛgɛsɛgɛ ni coronavirus banakisɛ kɔni t'u la ko bɛ taa maa 1,199 la ayiwa ni minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna u ye olu ka kibaruya ko ka da an bɛɛ lajɛlen kulo kan wa u y'a yira k'a fɔ ko hali bi ni bana in kɔni b'an fɛ yen nɔ ko wa a tɔ de bɛ ka juguya ko ka taa fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi ko ladilikan minnu fɔra mɔgɔw ye ko kabini bana in daminɛ ko bɛɛ lajɛlen k'o matarafa walasa bana in bɛ se ka kɛlɛ ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne tun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan a ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an mɛn don n'a nata